jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma aw minnu bɛ kan an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ani tanuni o bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka aw ladɔnniya ko nin ye aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Usman Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na janvier kalo tile 8 ka taa se karidon ma janvier kalo tile 14 dolo jate la fonɛnɛ kalo fɔlɔ tile 16 o dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila fonɛnɛ kalo fɔlɔ tile 22 la doloba min nɔrɔ barikalen don ni wagati kɔnɔna na ni o ye Saturne ye Capricorne mɔgɔw ka dolo o de nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni an yɛrɛ b'a wele ko girintigi a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu u jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye wa mɔgɔ minnu ni u jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka bonya bɛna da u kan olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛna baara o baara kɛ yɛlɛmabaliyaw o bɛna don aw ka ko la kosɛbɛ kamasɔrɔ kabi wagati tɛmɛnenw aw ma jateminɛ minnu kɛ i bɛna ye aw bɛna continuer ka baara kɛ ka se ka a fɔ k'aw b'a ka sɔrɔ kɛ cogo cogo nka yɛlɛmabaliyaw o bɛna don aw ka ko la o b'a yira k'a fɔ sɔrɔ fitinin min bɛ aw bolo aw ka se ka hakili to o la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw n'o tɛ i bɛna ye k'a fɔ sɔrɔw o donta olu ka dɔgɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka o n'a ta bɛɛ aw ka ko ka di mɔgɔw ye nka ni aw bɛ se aw ka se ka hakili to aw ka dépenses kɛ cogoya la ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw tulokɔrɔ kuma dumanw olu caman de bɛna na fɔ aw ye kamasɔrɔ mɔgɔ minnu bɛna na gɛrɛ aw la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na olu caman mago bɛ aw yɛrɛ bolofɛnw de la o b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko la jama minnu bɛna kunda aw kan a b'i b'a fɔ jamafu de bɛna kunda aw kan olu yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw bila dépenses la o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ aw la aw ka se aw ka ko kɛ cogoya la n'o tɛ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ sɔrɔ fitinin min ni aw y'a kɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ tila ka yɛrɛkɛ ka bɔ aw bolo kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw funteni kalo 3nan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw yɛrɛ dalakan bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa ni kunkɔrɔtaw k'olu lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw kana jɔn aw dalakanw na ni aw ko ko aw bɛ wulikajɔ kɛ ni kolo ani fasa ye i bɛna ye aw ka sɔrɔ bati o la nka aw ka aw wakiliw kɛ aw yɛrɛ kumadaw ye o bɛ se ka kɛ sababu ye ka ko caman k'olu la ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw fɛlen don aw dalakanw olu barikalen don a bɛ ɲɛni kɛ cogoya min na a bɛ se ka tiɲɛni kɛ ka ɲɛsin aw ma o cogoya kelen na yɔrɔ janfɛ kibaruyaw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigi ale ni basigi o bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jateminɛw olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna jateminɛ minnu kɛ olu bɛ kɛ sababu ye ka se ka aw bilasira don nataw kɔnɔna na i bɛna ye dɔgɔkun ti dɔgɔkun jugu ye ka ɲɛsin aw ma ni aw ye gɛlɛya min sɔrɔ funu sababu bɔra aw yɛrɛbakun na n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw wa wulikajɔw olu siraw sumaya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don wa aw bɛ se ka aw jigi da aw ka jatekɔrɔw kan i n'a fɔ juruw tun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ni olu tun balalen don ka sɔrɔ a bɛ se ka aw jigi da olu kan k'a daminɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ka taa don fo dɔgɔkun wɛrɛ kɔnɔ kamasɔrɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw olu ka girin ka ɲɛsin aw ma
kɛnɛya sira olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka n'a bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion samiya kalo 2nan denw denɲɔgɔnso denw Lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka problème fanba o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ aw yɛrɛbakun de ye. Aw bɛna sɔrɔ minnu kɛ n'i ye yɛrɛkɛli kɛlen k'o sɔrɔ o bɛɛ aw yɛrɛ ye k'a sababu kɛ aw yɛrɛ ka musaka bɔ cogoyaw. Aw bɛna musakaw sɔrɔ cogoya min na a bɛ tila ka bɔ aw bolo o cogoya kelen na yɛrɛkɛli walew olu bɛ aw ka ko la hali aw bɛ se ka hakili to aw yɛrɛ la bolofɛn tiɲɛw bolofɛn tununw o b'a yira k'a fɔ aw kana mɔgɔ ka fɛnw singa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ aw bɛ se ka maloya k'olu bila aw yɛrɛbakun na. Dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw farigan walew olu bɛ se ka aw sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka dɔgɔkun daminɛ aw ka se ka hakili to aw ka kɛnɛya cogoyaw la fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma. Mɔgɔ caman de bɛna gɛrɛ aw la o b'a yira k'a fɔ aw bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ ni hakilina ɲuman min ye ɲɛtaga siraw kan aw ka olu kɛ ni aw siranna mɔgɔw ɲɛ walima ka boli mɔgɔw ɲɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ aw bɛ se ka taa jigin dingɛ dɔw kɔnɔ aw yɛrɛ ma sigi ni minnu ye o b'a yira k'a fɔ aw ni bɛɛ kan ka ku aw kan ka bɛɛ lamɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge samiya kalo 3nan denw vierge nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw ale ni wasaw o bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw timina ka di wulikajɔw olu ka di aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ aw bɛna miiriya minnu kɛ aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ ka ɲɛsin aw yɛrɛbakun ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la o b'a yira k'a fɔ aw kana saliya fiyewu k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw saliyala o bɛ se ka kɛ sababu ye aw ka ko ɲɛtɔla a bɛ se ka tiɲɛ walima a bɛ se ka dan sira la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawula kalo fɔlɔ denw balansiw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw yɛrɛ fɛ mɔgɔ minnu ye aw niw ye walima aw bɛna se mɔgɔ minnu ma jigiya siraw fɛ i bɛna ye olu de bɛna kɛ aw jugulamɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ wulikajɔ siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se yanni aw ka wuli aw ka ko ɲɛnamaw fɛ aw ka jateminɛ caman boloda ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye n'o tɛ aw ka jatew aw ka wulikajɔw olu siraw gɛlɛya bɛ olu kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw fɛlen tɛ a b'a yira k'a fɔ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la wa k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw farigan walew aw bɛ se ka olu sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in t'aw ka dɔgɔkun ye ni aw bɛ se aw k'aw ka kosɛbɛw bɛɛ lajɛlen bila ka dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw scorpion kawula kalo 2nan denw nin dɔgɔkun in ti dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma gɛlɛya bɛ aw ka sira kan farifaga walew o bɛ aw ka sira kan aw bɛna se ka aw jigi da mɔgɔ minnu kan olu bɛ se ka na bɔ aw jigiya kɔrɔ jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se k'a ka ko ɲɛnamaw bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ mankanw ale ni basigibaliyaw olu bɛ aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na garisigɛ siraw olu lagosilen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a y'a ka ko ɲɛnamaw k'olu bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kan ka kɛ jateminɛlikɛlaw de n'o tɛ ni aw ko aw b'a bɛɛ ɲɛnabɔ aw b'a bɛɛ tiɲɛ i bɛna ye k'a fɔ aw kana fɔ fana ko aw bɛ mɔgɔw karaba ka don aw ɲɛnadaw fɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ka dɔgɔkun dekun k'a tɔ bonya nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 22 la ka n'a bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw sagittaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw ani bonya ni karamaw olu caman de ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw bɛ aw ye donta o de fanga ka bon ka tɛmɛ bɔta kan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ kalo n'o ye luni ye o bɛ aw ka so kɔnɔ janvier kalo le 8 janvier n'o bɛ bɛn lundi don ma kalo bɛ aw ka so kɔnɔ an bɛna tila k'a ye tuguni kalo bɛ tila k'a yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ mardi don tuguni ni o bɛ bɛn le 9 janvier ma
kalo bɛ tila ka n'a yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ mercredi ni o bɛ bɛn 10 janvier ma o b'a yira k'a fɔ kalo bɛna tile 3 de kɛ aw ka so kɔnɔ o t'a bannen Venus ale min ye kanu ale ni jarabi dolo ye Venus fana bɛ aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen na donc o b'a yira k'a fɔ aw ka ko minnu kun balalen don k'a daminɛ wagati tɛmɛnenw na aw fɛlen don aw bɛ se ka wuli ka o ko ninnu k'olu siraw k'olu tagamaliw daminɛ kunkɔrɔta bɛ aw ka siraw kan fan bɛɛ fɛ kibaruya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ninnu ka farigan fiɲɛ bɛna bɔ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni nisɔndiya ye ale ni bonya ni karama sɔrɔw olu bɛ aw ye dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la nka yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ninnu cɛ sɔrɔ a ye sɔrɔ minnu kɛ sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka yɛrɛkɛ ka bɔ aw bolo o b'a yira k'a fɔ aw ka dépense inutile olu bɛna na caya ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye i bɛna ye kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ jeudi don ni o bɛ bɛn le 11 janvier ma ale ni jumadon fana n'o bɛ bɛn 12 janvier ma o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw kana dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la olu bɛna diya aw la kosɛbɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw aw bɛna se ka wulikajɔ minnu kɛ aw bɛna se k'olu jaabiw ye ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 20 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw fonɛnɛ kalo 2nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala badara ali ka so verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni yɛlɛdaw olu bɛ aw fana ye nka i bɛna ye sumaya walew olu bɛna don aw ka kow la kamasɔrɔ kalo o bɛna sigi aw ka so kɔnɔ ka bɛn samedi ma n'o bɛ bɛn janvier kalo tile 13 ma ale ni karidenw kalo bɛ aw ka so kɔnɔ ni o bɛ bɛn janvier kalo tile 14 ma donc o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ye sumaya wale min sɔrɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la aw kana saliya aw ka jija dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la aw fɛlen don dɔgɔkun k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la i bɛna ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw olu de ka di aw la gɛlɛyaw minnu ni aw bɛ jɔrɔla olu la olu tɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma basigibaliyaw olu bɛ aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛyaw aw bɛ se ka olu sɔrɔ aw ka se ka aw basigi ka se ka jateminɛw kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw y'aw ka wulikajɔw caya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka degun ale ni gɛlɛya sɔrɔ aw ka wulikajɔw siraw fɛ a b'a yira k'a fɔ kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la juru siraw fɛ ni aw ye juru don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na juru ninnu u sarali bɛ se ka gɛlɛya kosɛbɛ walima u kana sara yɛrɛ o b'a yira k'a fɔ bɔtaw olu fana fanga de ka bon ka tɛmɛ dontaw kan nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma wa aw yɛrɛ fɛ mɔgɔ minnu ye aw niw ye olu bɛ se ka kɛ aw jugulamɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sokɔnɔnaw na aw ka maramɔgɔw aw ka hakili to aw yɛrɛ la ani olu bɛ se ka dalamankanw kɛ k'a sɔrɔ aw yɛrɛ ka laɲiniw tɛ ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la dɔgɔkun min daminɛna tɛnɛndon ni o nana bɛn janvier kalo tile 8 ma ka taa se karidon ma ni o bɛna bɛn janvier kalo tile 14 ma ka se ka aw ladɔnniya an bɛ fonɛnɛ kalo fɔlɔ de la nin wagati in kɔnɔna na n'o ye buruju so 10nan mɔgɔw ka wagati capricorne o b'a yira k'a fɔ girintigi ale de bɛ mara la nin wagati in kɔnɔna na saturne ale de bɛ mara la nin wagati in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu mana bange ka bɛn a wagati in ma i n'a fɔ kuma daminɛ na an y'a fɔ cogoya min na ni de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an bɛ san kibaruyaw kan ka se ka to ka o di i n'a fɔ san o san an b'a kɛ cogoya min na ka se ka san kibaruyaw k'olu di
k'a jateminɛw kɛ dati siraw fɛ n'i ka datiw dɔnnen don 2024 a bɛ kɛ cogoya min na e bolo k'a daminɛ san kalo 12 la k'a daminɛ janvier la i ka kalo dumanw k'olu woloma k'a f'i ye ani ka tila ka dati bɛɛ lajɛlen ta san kɔnɔna na ka tila ka san sarakaw k'o fana fɔ i ye o t'a bannen i n'a fɔ kɔrɔlen an b'a kɛ cogo min na san o san safinɛw aw minnu tun bɛ safinɛ ninnu fana ɲininkali kɛ la i n'a fɔ safinɛ min bɛ lakanani sira kan donc safinɛ ninnu fana labɛnna ni a bɛ di signe bɛɛ n'i ta de don donc n'i b'i ka signe dɔn i ka safinɛ bɛ se ka sɔrɔ a b'i kisi san tɔɔrɔw ma ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la ni aw mɔgɔ minnu mago bɛ n na aw bɛ se k'an wele 73 35 28 89 73 35 28 89 73 35 25 29 an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na